Auni yang ma bi amena moni duman bato bi ɲɔgɔn fɛ. An ka saɲɔ sine ɲuman an bena tɛntɛn ni lilɔn tɛmɛ ye. Ni tɛmɛ ka taa ne a feereta bɛ sɔrɔ Zarafa bolo Bamako kɔnɔ. Nɛgɛjuru b'a bila barden fo la. An ka mugu tɛntɛnni ɲuman an bɛ mugu dɔ bɔ k'o bila kɛrɛfɛla la. An bɛ kɔgɔ kɛ an ka ji la. An bɛna ji min kɛ k'an ka mɔnikuru gosi, an bɛ kɔgɔ k'a la. N'a yelela wagati min na an bɛ sɔrɔ k'a ji kɛ an ka mɔni na ka sɔrɔ ka n'a gosili dabɔ sa. An b'an tɛgɛ cɛ bɔ a fɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na walasa a kuru ka se ka tilen ka ɲɛ. Ayi, mɔnikuru bɔli ma nɔgɔ muso bɛɛ ma, surtout anw batɔmaw. Anw batɔmaw a ma nɔgɔ an ma dɔɔni dɛ, nka an y'an dege a kan bi. Miniti caman ba ka se hali heure ma an fiye durulen ba an ka mɔni da la. A ye kuru bɔ sago ye. Belebelebani minnu filɛ nin a la ni an b'a fɔ fana ko kumabaniw an b'olu ci walasa ani dɔ ninnu ka dala kɛnɛ ɲɔgɔn kan. N'an tilala nin baara la an bɛna kɔgɔli dabɔ sa. An bɛ mugu ta ka na mugu k'a la ka sɔrɔ ka n'a kɔgɔ. Awɔ an b'a kɔgɔ de walasa n'a kɛra ji in na a ka na taa yele. O de ye kɔgɔli ye. Kɔgɔli de b'a to n'i y'a kɛ da la a tɛ yele i bolo ten dɔ ja la. Halisa kumaba kelen kelen minnu b'a la yanni an k'a kɛ da la an bɛ se k'olu ci ka bɔ a la. Ne ni manaw a ye n ka mɔnikuru noter commandeur la. A kɛra cogo di? A ɲɛna wa? A ma ɲɛ wa? A y'o fɔ n ye sa. An bɛ ɲamaku dɔɔni sin n'a sɔrɔ la farimanba ka di i b'i ka ɲamaku caya. An bɛna nemurukumuni bisi ɲamaku in na. An b'a kumuko kɛ k'a bɛn an yɛrɛ sago ma. N'a sɔrɔ la tomi de ka di ye i bɛ se k'a ni tomi kɛ dɛ. An bɛ ji dɔɔni fara kan ka mugu k'a la. Awɔ o la an bɛ sɔrɔ ka n'a ɲami ɲɔgɔn na sa k'ale fana bila kɛrɛfɛla la. Ne bɛ nin baara ninnu kɛ kabi sɔgɔmada fɛ dɔɔni walima tileganfɛla la. O la ni suntigɛ tɔ tora heure kelen bɔɲango ye an b'a da sigi. An ka da wulilen tɛ i b'a to da ka wuli kosɛbɛ yɛrɛ de komi ne ta ye plaki de ye. Da ma wuli kosɛbɛ ne bolo. An bɛ sɔrɔ ka n'a kɛ an ka da la k'a lama a y'an t'an tɛgɛ jɔ a fɛ. I b'a k'a la i b'a lama i b'a k'a la i b'a lama. N'i y'i tɛgɛ jɔ a fɛ dɔrɔn a bɛ bari ɲɔgɔn na. Kuma dɔw la an b'an jɔ dɔɔni fɔlɔ ka ninnu ɲami ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'a tɔ k'a la. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka mɔnikuru tɛ nin ye. A ma bari ɲɔgɔn na dɛ. Mɔnikuru misɛnman ka di dɔw ye kumaba ka di dɔw ye. Halisa an bɛ taa n'a ye k'a bɔ ɲɔgɔn na. N'an y'a ye sa k'a bɛ ka tobili daminɛ an bɛ se k'a to yen nɔ a ka tobi dɔɔni. An bɛ barama da jɛngɛ a da la k'a to yen nɔ a ka tobi miniti 15 bɔɲango. Miniti 15 bɔɲango selen an b'a lajɛ n'a sɔrɔ la an ka mɔnikuru n'a kɔnɔna selen don. N'a kɔnɔna mɔna dɔrɔn an bɛ sɔrɔ ka na baara ɲɛna an bɛna an ka mɔni dun sisan. An bɛna dun i bɛ dun ni ko in i b'a jateminɛ ne ni manaw mesure exacte a tɛ se ka fɔ an yɛrɛ de b'an yɛrɛ kɛ muso ye dɔɔni walasa ɲɛfɔ minnu bɛ ka k'an ye an k'an tulo majɔ a fɛ walasa an ka se k'a ɲɛnabɔ ka ɲɛ ɲɔgɔn tɛ bɛɛ b'i ka da hakɛ dɔn. An b'a ɲami ɲɔgɔn na f'a ka wulili dabɔ sa. N'a kɛra k'a bɛ ka tobili dabɔ min kɛ an bɛna barama da jɛngɛ a da la k'a to yen nɔ a ka tobi. Ni waati selen na an bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ dɔɔni. An b'a kɔgɔko jateminɛ fana i bɛ se ka kɔgɔ dɔɔni dɔrɔn fana k'a la o b'a ni kɔgɔya. N'an ka mɔni sera an b'a kɛ filen kɔnɔna na k'a suma ka sɔrɔ ka sukaro k'a la nka bi ta in na anw maa minnu bɛ extérieur la an b'an ta kɛ fɛnni dɔ kɔnɔna na dɔrɔn suntigɛ fana sera ko ye ne ni manaw n'i ma n tɛgɛ teliya fɛ e ko dudenw de dimi. Nɔnɔkumu fɛnɛ i b'o ko in bɛɛ kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Aw bismillah.